cɛ jo depuis nana ma te sigi te gale kɛ ŋa cɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka o e bɛ se karamɔgɔya la mun de la e tigi ɲɛ don fɛ k'o baara kɛ ka ɲɛ dɛ fo e bɛ yala la bɔlɔn kɔnɔ ŋa cɛ ɛri bɛɛ an ka te gale ɛri bɛɛ an ka te gale cɛ e yɛrɛ b'a kalama karamɔgɔya komi ne facɛ n'o don o de kama ne bɛ ka to ka n bolo lamaga a la sinon e b'a dɔn bɔlɔn kɔnɔna de ka di ne ye ne ye bɔlɔn kɔnɔna de kanu ne kɔni fana bɛ se ka min f'i ye hali i ka bɔlɔn kɔnɔna in to yen tɛmɛ n'i ka karamɔgɔya baara in o de bɛ laban bɔlɔn kɔnɔna in a tɛ laban ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bɛ bɔlɔn in kɔnɔ fɛn nimisa tɛ ne la k'a bɔ ne bɛ min f'i ye dɔrɔn i tilen i ka baara in ma i k'i ka karamɔgɔya in kɛ ka ɲɛ nafa b'o de la. Cheikh, ça va? Ça va. Kan foyi tɛ nin. Oya i sigi Omo non ne yɛrɛ bɛna bila i ɲa cɛ k'a bila cogo di walayi n ka ɲi ka taa so barokɛla nanen k'e bɛna bila cɛ yɛrɛ i ka sanw tɛ ten dɛ cɛ ci dɔ de bɛ n bolo sa n ka ɲi ka taa ci dɔ de ɲini sisan o ye fo waati an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ ne bɛ taa aja kan jumɛn bɛ yen Kan foyi tɛ yen. cɛ i ye n bila dɛ Cogo di? a bi yɛrɛ i sina ka bali ka surprise kɛ n na ten Komi n bɛ so n ko n bɛna nale n'i bɛ yen nɔ n yɛrɛ tun ka se ka ne minɛ sɔrɔ yen nɔ. cɛ hali i ma n wele Mais téléphone tɛ n bolo. non a ka gɛlɛn i kun ka ne lasɔrɔ kan jumɛn Kan foyi tɛ yen. o ɲɛna Omo ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka ci dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi ye. ka ne ɲininka o kɛ n tulo b'i la Komi mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ sɔrɔ i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn i t'a somɔgɔ foyi dɔn. Ne tun bɛ fɛ ka dɔ fɔ i somɔgɔw kan. Bon aja tiɲɛ yɛrɛ la a man di ne ye k'an da don n ka ɲɛnamaya la ko n m'a expliquer mɔgɔ ye sabula ko min kɛra ne la n ka ɲɛnamaya la ne yɛrɛ de b'a dɔn mais komi i ye n ɲininka n bɛ n da don a la ka dɔɔni f'i ye ne ko e delila ka den jumɛn ko fa t'a la O tuma cogo di? O tuma i fa tɛ yen nɔ wa a tɛ yan na wa cogo di? a bɛɛ ye ne ba de nɔ ye Mɔgɔ ba tɛ k'i ma jugu ye o. e fɛ ko min bɛ sen na e t'a ɲɛ dɔn mais ne yɛrɛ ne b'a dɔn A bɛ se ka kɛ ko dɔ bɛ yen mais i ba tɛ fɛ ka fɔ sinon mɔgɔ ba tɛ k'i ma jugu ye a tɛ ko dogolen tɔ. ne yɛrɛ t'a dɔn kun min na a banna ka dɔ fɔ ne ye n fa ka histoire la i ma n t'a dɔn n'a sɔrɔ zo ne kun don wa u y'a minɛ k'a kun ci dɔrɔgu taara so a taara kaso de la u ye si kaso de d'a ma wa mun don wa ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ se ka kɛ a tanyana fɛnɛ yɛrɛ mais n tɛ fosi dɔn o la a tɛ ka sɔn ka hali a da don a ko la k'a bɛ dɔɔnin fɔ n ye o de bɛ ka ɲɛnamaya in yɛrɛ tɔ nege bɔ ne la I patiente dɔɔnin i ka to k'a ɲɛɲini kɛ e yɛrɛ bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ k'i débrouiller k'i fa ɲini k'a dɔn. aja n bɛ min f'i ye fa ko in yɛrɛ a nege foyi tɛ ne yɛrɛ la bilen a bɛ kɛ i b'a fɔ ne ka n da tigɛ n ba la o Omo ka n'o kɛ dɛ a nɛgɛ halisa a b'a yɔrɔ fiyewu. o tuma n bɛ n si k'a nɛgɛli la Omo ne ko a nɛgɛ halisa kɛ n'i y'a nɛgɛ don dɔ la a bɛna f'i ye o y'a sɔrɔ a fɔ don dɔ ma se kɛ. an b'an la mama ça va mun kɛra n'a ye sigi fɔlɔ kɛ n'i b'a dɔn i tɛ se ka ne kelen wele ka mɔgɔ wɛrɛ wele ka fara ne kan ne tɛ jɛn n'a ye i y'a mɛn wa cɛ n'a ye sigi fɔlɔ sa n tɛ sigi i bɛ mɔgɔ nafa sugu dɔw yɛrɛ de wele ka fara mɔgɔ Omo kanga de a kana fɔ ma mɔgɔ fasugu bilen dɛ. a ye maa dabila sa mama n'a ye sigi Ne bɛ taa n tɔgɔma de ne tɛ tɔgɔma i tɛ se ka ne ta n tɔgɔma dɛ Amina ka bɔ ne ka kuma la k'a minɛ ka bɔ ne ka kuma la
Mama, nda ne ya mene funi ya fa. Tena tande mabli mama yake sikali doga. Kuma fare bila. Idele doa. Ibsaka ta ko sia bi koro. Nem saka na neri. Dem saka na neri. Ah, ne masibali na fakare ya. Che modil. Ayen mangan dabla yɛrɛ de wa. An ka mankan dabila o mɔre mana ni mankan mun ne b'a wele ka na. Che mama. I fɛnɛ I nana sɔrɔ mangan tɛ yan dɛ. I y'a faamu wa? Ne sɔrɔ mankan tɛ o ka o kun. Na I sigi yɛrɛ an ka nin kuma kɛ. Na I sigi an ka nin kuma kɛ sa. Ne bila ka du kɔnɔ. Ne tɛ sigi tant que ne ma Ada bila ka taa so. Ne tɛ n sigi. Aja. Naamu. A faamuya. I bɛ se ka taa so wa. N bɛ tila ka kuma I fɛ. A kana digi la dɛ. Ça va? Cɛ kana n'i yɛrɛ ladimi dɛ. I bɔra ka ko min kɛ sisan ne de kun kan ka dimi mais e bɛ n'i sigi k'i yɛrɛ ladimi. Me yɛrɛ ladimi kɛ mun ne bɛ Aja wele ka na yan n'i y'a dɔn k'i tɛna na ɲɛ Aja ko I bɛ ne ye ka ne to yen I sigi n fama o mun. Mais ne bɛ yɛrɛ ɲininka o mun de bɛ e ni Aja cɛ k'aw tɛ se ka bɛn. A ko man di e de o mun. Mɔgɔ yɛrɛ b'a f'i mɔgɔ ɲɔgɔn ma k'o ko man di ya. Mama e sigi y'a kɛnɛ. Omo I bɛ se k'i dabɔ ne ni Aja ka ko la a daminɛ kuma ma k'i ɲɛna wa a laban cogo I b'i da bɔ a la i y'a mɛn n yɛrɛ nana mun na n k'o ɲɛnabɔ fɔlɔ I da bɔ a la dɛ. O tɛ se ka kɛ sa a ka di ne ye I ni Aja ka bɛn de. Omo m'a f'i ɲɛna k'i k'i da bɔ ne ni Aja ɲɔgɔn cɛ I t'i da bɔ a la fɛn bɛɛ ne la cɛ ni ma Aja ko kuma dabila ne bɛ taa n ka so kabini a nana Aja. Mama sabali sa ne bɛ fɛ aw ka bɛn de mais e bɛ k'o kɛ ko wɛrɛ ye ne bolo. Mama. Martini. Ça va? I ka ko kɛ yan? Aw ni fama? K'aw aw yɛrɛ bɔra yɔrɔ min aw ma se yan bilen. Walayi ne mɔgɔba de tun Ok, an ka taa k'i kɛrɛfɛ ne cɛ bɛ so kɔnɔ. A kɛra cogo di? I ka taa baasi tɛ ne kun mago de b'i la o don ko n tɛmɛna ni mɔɔ cɛ ne kun bɛ yen ne kun tɛ se ka kuma parce que mɔɔ kun sigilen bɛ mais kɔɲɔ dépense ka ca kojugu e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama mais deli de kun don an ka minɛn san an ka jamana kɔnɔ tagako in bɔ a la parce que mɔɔ yɛrɛ y'a fɔ ko a cayara ale ma. Martini o ye kumakan joli? Ne tigɛ ko la dɛ I y'a faamu I kana fɔ ne da don I ka manamanakan na I tulo b'a la kan ka ne wele ka ni manamanakan ɲɔgɔnna fila la dɛ. Mɔɔ b'a débrouiller de. O foyi tɛ se ne ma I tɛ k'a fɔ k'a b'a débrouiller yan n'i hinɛla ci cɛ la n'i ye mun y'a la I yɛrɛ y'a laɲini. Tata e yɛrɛ b'a dɔn ne mɛnna so I man ka nin ko gɛlɛya ni bolo koyi an tɛ nin ko in nɔgɔya ni ka kɛ ten tɔ ne ka taa. Ka mun ko nɔgɔya a bolo? Tata ko min ko nin jukɔrɔ e b'a dɔn ne b'a dɔn. Mun bɛ nin ko jukɔrɔ foyi t'a la I b'i to nin kisikasa in na ka nin ko nɔgɔya nin cɛ bolo n'i taara a b'i ba f'i han f'i yɛrɛ ka dɔn ko min b'a la I tɛ ka ko kɛ k'a ɲɛ f'i b'a fɔ ko ko nɔgɔya o bolo ko parce que ko b'a débrouiller. Ne fɛ ko ka n'o fɔ dɛ mɔɔ kɔni bɛ ne fɛ Ala ko tiɲɛ parce que a bɛ ne fɛ ne ko k'a ka fɛn fɛn di ne ma a b'o di ne ma. Martini n'a b'i fɛ a b'i bolo yen ne ka foyi t'a la n'a kɛra fɛn kɔfɛ ka fɔ k'i bɛna ne wele ko ka n'a kuma fɔ ne ɲɛna ne ka foyi t'a la. I kana dimi sa komi ko ka ca ni koɲɛ tɛmɛna kɛ a yɛrɛ y'a fɔ k'ale bitigi dɔ dayɛlɛ ka di ne ma. A ye taa a k'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne da foyi t'a a ko. E b'a dɔn e de ye ne jigin kelen ne ye diɲɛ kɔnɔ ne bana ni na jɔn bɛ kɛ ne fɛ sa Tata. Martini kana bana sa. Ne sen t'a la. I sen don a la dɛ. A ye taa ka minɛnw san aw yɛrɛ a kana fɔ ko ne de ye minɛnw san. Ne tɛ minɛn san yɛrɛ kɛ e minɛn san I yɛrɛ kɛ. E bɛ sɔn k'o kɛ ne la Tata. Ayi dɛ ne tɛ se ka taa o minɛnw san o b'a fɔ ko ka minɛn san o ye minɛn ɲuman de ye. Tata y'a minɛn ɲuman don. I yɛrɛ ka taa san. Foyi t'u la Tata. I yɛrɛ ka taa san. Ko nɔgɔya mɔgɔ ma mɔgɔw cɛw tɛ kelen sɔrɔ dɔ bɛ e cɛ la o tɛ ne cɛ la e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. Sɔrɔ ko foyi tɛ koyi n'i ye ko nɔgɔya cɛ bolo n'i taara I b'a y'i ɲɛ la
Ni ma fɛn sɔrɔ cɛ bolo ɲani ka don i t'a sɔrɔ i yɛrɛ ka wari minɛ i ka tigɛ minɛ sa ne da kana don a ko la tata malo kan ka san tulu kan ka san fɛn bɛɛ kan ka san ne ko ka minɛ ka taa san kɔ kan tata o ka gɛlɛn koyi a y'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ kana dimisa ne bɛ taa n ka ci la fo I bɛ fɛ ka boli la ok an ka taa n'a sɔrɔ i bɛ se ka ne gan boli m'i gɛn ne y'i minɛ n bɛna mun k'i la i b'o ye an ka taa kɛ boli n'i bɛ se ka boli ka ne dan boli na k'i ka na o den ko e musa nɛgɛ ne la ne tɛ ka kuma ne yɛrɛ e min nɛgɛ ne la o don o sani nɔ i b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ silamɛ bita ko bita ɲɛ n'i ye manamana kuma fɔ ne ma bilen ou bien n'i terikɛ jɔlen ka kuma dɔw fɔ ne ma wallahi ne y'i sɔrɔ i bɛ n dɔn o la n b'i toléré bi mais siɲɛ wɛrɛ kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan i y'a mɛn i tɛ kuma non n t'i to yɛrɛ i tulo minɛ k'i tulo minɛ o don o de kama ne y'i to yen mun de bɛ yen i tulo bila mun de bɛ yen na fan a ka tulo bila den ɲuman e bɛ se ka n'a jɔli sɔrɔ k'a ka tulo bila dɔgɔ i hakili sigi est-ce que y'a faamu wa n'i tɛ gɛmu dɔn n bɛ gɛmu yir'i la e b'a bila ka tulo minɛ a ye mun de k'e la a ye mun kɛ n'a y'o ɲininkali ya a ɲɛfɔ Gordon n bɛ k'i bonya t'i ka sira fɛ n'a to ɲɔgɔn na man a ye mun k'e la Gordon ni ɲɔgɔn na petini o don o ni ne bɛ taa manamanakan fɔ ne ma o ka da la non dɔgɔ ni kɛɲɛra ka manamanakan fɔ a ma i jo t'a la dɛ mais fɛnɛ bɛ kankari kelen da ye n'a fini feere ɲɛna ko minnu bɛ se min na k'o minɛ ko ka tagama o kan cɛ i fɛnɛ tɛ to yen dɛ mais ale ye mun kɛ o ko ɲuman ya non ko ɲuman tɛ dɔgɔ n'i y'i kɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ i b'a bonya est-ce que i y'a faamu wa ni kelen juru da la na fan est-ce que i tulo bɛ n ka kuma la ok n tulo b'i ka kuma la ni kelen juru da la a k'a bila mais a fɔ a siɲɛ wɛrɛ a kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan dɛ non a tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan e k'a to tan dɔrɔn n'a y'a segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan e k'a fɔ ne ɲɛna dɔrɔn ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ kabako d'a kan e sigi a faamu wa film to ma dɔrɔn kana kuma yɛrɛ Allah shaka e kun taara ne kun taara leçon exercice kɛlɛ misi ala a tɛ maloya galon tigɛ kɛ kun taara leçon exercice kɛ e taara leçon kɛ jumɛn de i kunkolo la k'a ye table check kɛ kun taara leçon ta la a bolo ko ne ye den ne yan ka bɔ ka taa yala jugu la kɛ kun taara leçon kɛ exercice minɛnɔgɔ filɛ minɛnɔgɔ nin ko i ka ɲɛgɛn ko i tulo bɛ n ka kuma la mama ne ka exercice ma ban ne m'o tobi ne bɛ tila ka n ka devoir fana kɛ ni y'an ka susu i tulo kɔrɔ i b'a faamu n'a sɔrɔ exercice bɛ e sɛbɛn ma i taara mun kɛ yala jugu den kunna i ma se k'i ka exercice kɛ n ka peresa se ma n ka minɛnɔgɔw ko ka n ka ɲɛgɛn ko n bɛ fa sama ka bɔ i ɲɛ la Ada. Naam papa. Ça va? Ça va. Comme tu dis. Tout là. Il y a quoi? Don. Il y a ni quoi? Ayi mi kana ɲɛgɛn ko la. Ko kana mun ko? Ɲɛgɛn papa. Jɔn ye bila ɲɛgɛn ko la? Ne m'a fɔ n'aw ka nin baara ninnu dabila yan. O tuma e ye baarakɛla de yan. E tilali i ka leçon ta la? Ayi papa. E ma tila i ka leçon ta la e bɛna k'i bɛna ɲɛgɛn ko. Du kɔnɔ baaramisɛnnin ninnu a tɛ y'a kama dɛ. Jɔn kelen ye bila a la? Papa maman de ko ne ka ɲɛgɛn ko. Donc, si je comprends bien, tata de ye bila ɲɛgɛn ko la. E m'a fɔ a ɲɛna k'e ma tila leçon ta la? Ne y'a fɔ a ɲɛna ko k'ale kana sɔrɔ n tilala de. Tata! Tata bɛ yan! Chéri, a kɛra Kana fɔ viens yɛrɛ. Ne ma kangari de i kana na n denw bila baara la. e den o kuma ne feere de don wa olu ka fisa baara ma ayi n dabala bana koyi baarakɛla tɛ ni e faamu e bɛ fɛ ne de ka baara kɛ yan ka ni npogotigi falen to yan
n'a sɔrɔ i bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn ka ne wolo ne ma tila fɔlɔ hali n'i ka micro ta i k'a fɔ. N bɛ min f'i ɲɛna i dun ka sabali i ɲinalen don i nakun kɔ yan dɛ. E furula ka na kun min kama e ɲinan'o kɔ dɛ. Ninnu de bɛna i ka cɛlasigi k'i nɔ na. Ka denmisɛnninw bila minɛnɔgɔ ni yɔrɔ fura ni ɲɛgɛn wolo o de cɛlasigi ye. U b'a ko mun na u bɛ minɛnɔgɔ ko mun na nin sera baara ya. Nin ma se baara ye fan jumɛn fɛ. Kana na ɲɛgɛn ko dɛ t'i ka leçon ta. A b'a ko. T'i ka leçon ta. A ka taga leçon ta a b'a fɔ a kun taara leçon ta la munna a ma se k'a ka leçon bɛɛ tɛgɛ ye n'a ma ɲɛgɛn ko e yɛrɛ bɛ ɲɛgɛn ko ou bien i bɛ don a nɔgɔlen kɔnɔ. N b'a dɔn i dɛsɛlen don i ka baara la yɔrɔ. Munna n tɛ dɛsɛ a la baarakɛla ma ta i ma dɛsɛ ka baarakɛla wɛrɛ ta e bɛ fɛ ne de ka o baara ninnu kɛ yan ne ma tila n ka cimisɛnninw yɛrɛ la jango ko minɛnɔgɔ o yɔrɔ jɔsi. Tata n ye diɲɛlatigɛ kuma bɛɛ f'i ye n b'i deli a kɛ Ala n'a kira kama kana na n denw ka avenir tiɲɛ kana na n denw bila baara gɛlɛman na ni baarakɛla ko de b'i la n bɛ baarakɛla ta ka d'i ma i y'a faamu. N y'a faamu. Bi kɔfɛ n tɛ fɛ i ka n denw bila baara la tugun. Ko ni baarakɛla nana ni baarakɛla ma na kɔni u b'a kɛ dɛ ne tɛ se ka olu to yan ni npogotigiba ninnu to yan nɔ ka minɛnɔgɔ ko ka yɔrɔ fura ou bien ka ɲɛgɛn ko ne tɛ se k'a kɛ. N y'a faamu. Mama i tɛ dɔ bɔ yɛlɛbɔ in na comme ni tilegan fɛ e bɔra e kun taara min. Dɔ bɔ yɛlɛ la tile ka fara i b'a dɔn tilegan fɛ i kan k'i ko k'i da de pour que i fari bɛ lafiya mais i bɛ taa nin bɛɛ kɛ tile kɔrɔ yɛlɛ k'i terimuso dɔ fɛ yen a to wulada fɛ na i bɛ taga. N y'a mɛn mama dɛ aja donnen don kamalen tigɛli la sisan. Ko mun. Bi ne taara sigilen sɔrɔ cɛmisɛnnin dɔw ka gɛrɛn na. E mun f'a ma. Ne ma kuma ne tɛmɛna a la. O de ɲɛna i ye mun kɛ o ɲɛna kana foyi fɔ a ɲɛna ɲɛmɔgɔden tɛ yan n'a y'a ɲɛmɔgɔden kɔrɔ ta a tɛna wolo yan kana sɔn ka don a ka o ko ninnu da fɛ dɛ. I y'a faamu. Kana kuma a fɛ n'i y'a ye han a to yen kana hali sɛgɛ k'a la ne b'a dɔn a mɛna a b'o kɛ o mais ne ye ɲɛ ci a kan n'i nana a fɔ a fa b'a fɔ k'a kuma de ko lato i bɛ ka nkalon tigɛ ka da la sinon ne b'o dɔn a la a mɛna an ka taa. Hey. E nana baro la wa e nana sunɔgɔ de. Sunɔgɔ kun b'a fɛ ka n ta dɔn. Yan tɛ sunɔgɔ kɛ yɛrɛ tɛ wuli ka t'i da i ka so. Cɛ ne bɛ sɛgɛn de walahi. E kun tɛ ne ka baara la. O fana ye kuma ye. Kana to ka nin kuma sugu ninnu fɔ sa. N'a fɔra ne sɛgɛnnen don baarayɔrɔ la ni jagoya kana pour que ka se ka na ɲɛ da i kan i bɛ tila ka na kɛ nin kuma sugu fɔ n ye. An k'o bɛɛ to yen. K'a bila i ka programme na sini n kan ka taa Aja lajɛ. Ka taa Aja lajɛ min? A bɛ min? E ka so tɛ dɛ. Bajalo nin waati in na i tɛ se ka se ne fɛ yen cogo si la. N'i mago b'a la k'i den ye sini n yɛrɛ b'a ta n bɛ na n'a ye i fɛ yan. Jɔn fɛ? I b'a ye. N bɛ taa lajɛ i ka so de. Min mana k'a la i ka so i bɛ n'o fɔ an ɲɛna. Ne bɛ min f'i ɲɛna n'i taara ne fɛ yen i ni ne fila si tɛ se o kɔlɔlɔ kɔrɔ dɛ. Nin waati in na ne tɛ fɛ ka problème fosi de créer n ka du kɔnɔ donc n b'i deli sabali yɛrɛ de n'i mago b'a la k'i den ye e mago t'a la ka Aja ye dɛ. Ne mago b'a la ka Aja ye e fɛ yen nɔ de. A ye dɔ kɛ nali la ne fɛ yen a ka kan ne ka taa lajɛ e fɛ yen nɔ de. Bajalo nafa fosi tɛ nin na donc n b'i deli kana na problème fosi de la. N bɛna min f'i ɲɛna Aja lajɛli dɔrɔn tɛ koyi ne fɛ ka taa so position na yɛrɛ a ka kan n'i bɛna furu ka don du min kɔnɔ i ka taa du position lajɛ
mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ furu ka taa du kɔnɔ i kunfɛ bilen wa a ka kan ne ka taa lajɛ de. Ala mun de la i faamuya ka gɛlɛn dɛ ne taara gɛlɛma yɔrɔ min fɛnɛ bolo ka taa du lajɛ jɔn de b'e fɛ yen ne man ka min ɲɛ jɔn de b'e fɛ yen min bɛna ne faga. Bajalo n'i t'a fɛ furu in ka kɛ e ka taa ne fɛ yen ba Jazo n bɛ taa bi n bɛ taa sini ni min bɛ kɛ o ka kɛ i musonin kɔni tɛ i tɛ tata dɔn ne ka tata ka kuma f'i ye i bɛ k'a kɛ manamana ko ye n bɛna min f'i ɲɛna i tata b'i mara a tɛ ne mara dɛ n'i ma se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'i bɛna tata ka kuma fɔ ne ɲɛna ne t'a dɔn ni ne donna i bɛna ne ni tata minɛ cogo min na tata tɛ ka ala ya ne ka ala tɛ dɛ wa ne tɛ siga ɲɛ wa ne bɛ taa bi ne bɛ taa sini ala ka sini dugu ɲuman cɛ ayiwa cɛbakɔrɔ yɛrɛ ka kɛ tɛ se k'i ka du wɛrɛ dilen bugɔ a y'a juguyara sa ne kɔni y'i ladi ne minɛ e de bɛna ne furu wa tata de bɛna ne furu ayi ne ye kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ɲɛna ka ban min fɛnɛ y'i ɲininka e de bɛna ne furu wa tata de bɛna ne furu c'est bon an ka nin kuma in ka ɲi tan ni deli kana na taa ne fɛ yen d'ailleurs su yɛrɛ kɔrɔla ne bɛ taa so kuwa taa mɛ i b'a bila i kunna sini a kɛra i kɔ i ka so a kɛra i ɲɛna i bɛ ne sɔrɔ ne kɔni tɛna n'i nɔfɛ kana na n nɔfɛ ni telimani ko tile in na i tɛ n sɔrɔ so fana ne y'i sɔrɔ so ne ye muso sɔrɔ so ne da ye ne ka taa n den ne kan ka don posɔn a banna wuli ka taa ne bila ne tɛ t'i bila yɔrɔ si ok ala ka su yɛrɛ ala bɛ su yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn adamaden bɛ se ka kɛ tan cogo min na wa e se k'i ka du mara fo muso de k'o mara ko mana k'a lajɛ ne b'a bara ci